Sherifula lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu ni jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma o la bi aw ka jɛmukan na komi aw b'a dɔn siraba kumakan wuli lasigira de walasa fɛn o fɛn bɛ siraban kan boli la aw ka se k'o dɔn i k'i tafan ni nafan dɔn sariya minnu b'a kan a bɛɛ kɛ kun de ye accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la bi an y'a kanu ka kuma fɛn min kan o de ye sira kan finitigilakaw n'olu y'i lajɔ walima infraction minnu bɛ yen n ye nin ko in de kɛ i lajɔra finitigilakaw ka baara kan ka kɛ jumɛn e fana ka baara kan ka kɛ jumɛn k'a ɲɛsin u ma an bɛna kuma o de kan bi infraction deliw da bɛna don o bɛɛ la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna bi o la an ka maa welelenw u b'u yɛrɛ fɔ an ɲɛna ani sɔgɔma. Aw bɛɛ ni sɔgɔma an bɛ Sherifula baarakɛla bɛɛ fo an bɛ journaliste n'a caméraman n'a technicien an b'u bɛɛ fo an bɛ Sherifula lajɛbaga an bɛ aw bɛɛ fana fo aw bɛɛ aw salamu alaikum a y'a fɔ cogo min na ne ye commissaire principal Sori Ibrahima Sangare ne ye compagnie de circulation routière a commandant adjoint n'a bɛ fɔ ko Danga commandant bɛ yen ne de dalen b'o kan donc a y'a fɔ cogo min na an nana bi pour que an ka se ka baro dɔ k'aw kan baro dɔ k'aw ye circulation kan ana infraction na deli minnu bɛ yen a kelen tɛ u mɔgɔ fila de don donc na bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ka lajɛlikɛlaw ye. Bisimila assalamu alaikum aw ni sɔgɔma n bɛ Sherifula baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a n'a ɲɛmɔgɔso ne ye commandant de police Garan Jakite ye n bɛ baara kɛ compagnie de la circulation routière la ne ye polisi motobolilaw motobabolilaw ka ɲɛmɔgɔ ye. donc aw ni ce aw ni baraji aw y'aw ka baaraw bila walasa an ka se ka jamanadenw na kunnafoniya fɛnw na fɛn minnu mago bɛ se ka se u ma ok n bɛ fɛ ka fɛn fɔlɔ mun dɔn fɔlɔ an b'a mɛn délit infraction est-ce que danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ délit ye jumɛn ye infraction ye jumɛn ye ni finitigilaka y'i fiyɛ ko i ye infraction kɛ waleya jumɛn de kan ka kɛ. n'a fɔra ma k'i ye infraction kɛ délit b'o la contravention b'o la crime b'o la o bɛɛ ye infraction ye mais maintenant infraction kɔnɔna la contravention bɛ yen contravention ye jumɛn ye wari sara fɛn dɔ don i y'a kɛ sariya ko k'a man ka kɛ circulation na sisan i bɛ sira kan i ye fɛn jeni bon i bɛ se ka fɛn jeni i bɛ se ka mɔgɔ faga accident i bɛ se ka koorow kɛ bon o kɔnɔna la sisan nin bɛɛ ye infraction de ye infraction ye ko min sariya ye ko min kɔn min ni circulation tɛ bɛn n'i y'o kɛ o ye infraction de ye mais infraction fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ infraction fitinin bɛ yen o ye contravention ye o ye bon i ye ko kɛ i man k'a kɛ sa nka kojuguba tɛ mais ko minnu a bɛ se ka kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ se ka kasara lase faso yɛrɛ ma a bɛ se k'a lase i yɛrɛ ma donc i b'i ɲangi min don i bɛ wari de sara donc normalement il faut ma ko contravention bon délit bɛ yen délit ye jumɛn ye délit fana bɛ yen ale ni crime fana tɛ kelen délit ye i ye ko dɔ kɛ ko min fana sariya ma sɔn a ma sariya y'a kɔn mais ko min a ka jugu bon ale fana ka jugu ni infraction fɛn contravention ye bon donc a bɛ se ka kɛ i bɛ wari sara a dɔw bɛ yen u b'a fɔ k'i bɛ dɔ sara amande bɛ sara mais i bɛ se ka minɛ minɛli min don i bɛ taa sɔrɔ semaine kelen semaine fila kalo kelen kalo fila donc o de ye délit ye c'est à dire que n'i y'a lajɛ sisan mɔgɔ min ye mobili boli sans permis c'est un délit ou bien mɔgɔ min ye gulɔ min fo ka t'i su k'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ bon o ye délit ye parce que o kɔnɔna la i bɛ se ka taa kasara lase dɔw ma i bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ awɔ ka mɔgɔ wɛrɛ awɔ y'a ye donc o bɛ yen bon maintenant crime bɛ yen n'o ye mobili la i ye mobili boli ka taa dɔ faga ou bien i ye tugu ka peut-être que i b'i tugu mais i ye dɔ faga o bɛɛ o ye crime ye donc o bɛɛ de bɛ infraction kɔnɔna la. oui commandant an b'a ye sisan ni finitigilaka ye mɔgɔ fiyɛ polisi y'i fiyɛ sisan ni polisi nana i ye moto ta i tugura a nɔfɛ i nana e ka baara fɔlɔ kan ka kɛ jumɛn bolimafɛn bolila fana ka baara kan ka kɛ jumɛn pièces jumɛnw kan ka sɔrɔ a kun minnu kan ka yira e la. bien ni polisi ye usager interpellé n'u b'a fɔ ma k'a siffler n'a sera a ma sisan a b'a fo
foli ye jagoya ye foli ye jagoya ye a b'a fo n'a y'a fo sisan a b'a fɔ a ɲɛna a ye interpellé infraction min na voilà a ye sariya ɲangini min kɛ a b'o ɲɛfɔ a ɲɛna donc n'a y'o ɲɛfɔ a ɲɛna bolimafɛn bɛ boli ni sɛbɛn minnu ye a b'olu ɲininkali k'a la. est-ce que o bolimafɛn o sɛbɛn ninnu carte grise b'o la. o bolimafɛn ninnu ni mobili don carte grise b'a la mobilitigi min yɛrɛ bɛ ka mobili boli permis b'o la fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko visite technique o ko b'o la assurance b'o la ani vignette. mais minnu kan ka sɔrɔ a yɛrɛ bolo a bɛ carte grise di finitigi polisi ma permis fana kan ka don polisi tɛgɛ kɔnɔ ou bien. permis kan ka don polisikɛ tɛgɛ kɔnɔ n'a ye carte grise ɲininkali k'a la o y'a sɔrɔ déjà a y'a fiyɛ fiɲɛ min na a y'o fɔ a ye a bɛ carte grise ɲininkali k'a la mais n'a bɛ permis fana ɲininkali k'a la o fana ye sɛgɛsɛgɛli dɔ de ye pour que k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni permis b'a tigilamɔgɔ bolo a bɛ permis ɲininkali k'a la permis bɛ d'a ma mais permis kan ka yira de ou bien a kan ka d'a ma permis bɛ di polisikɛ tɛgɛ ma de a b'a lajɛ an b'a ye usager caman bɛ yen nɔ u bɛ permis y'an ka polisikɛ ye o ti kɛ i bɛ permis di polisikɛ ma de a b'a lajɛ n'a tilala la a b'a segin i ma. ok maintenant commandant n bɛ fɛ ka mun dɔn sisan ni polisi ye fiyɛli kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fiyɛli kɛ bolimafɛn bolila a mago bɛ ka fɛn dɔ sɛgɛsɛgɛ o la walima mobili a bɛ fɛ ka fɛn dɔ sɛgɛsɛgɛ o la est ce que a mago bɛ mun na a t'o ɲininkali de kɛ ou bien sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔ a bɛɛ de bɛ sɛgɛsɛgɛ ɲɔgɔn fɛ yan. bon kuma dɔw la polisi yɛrɛ bɛ se k'i fiyɛ ka sɔrɔ i ma fɛn kɛ parce que kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ sigannen do i la peut-être que depuis i ka mobili boli cogo a bɛ douter a bɛ siga est ce que nin bɛ ka mobili boli cogo min na a bɛ ka kɛta i b'a sɔrɔ nin falen do gulɔ la ou bien est ce que nin tɛ k'i dogo polisi la a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ b'a kun a bɛ se ka kɛ marafɛn dɔ dogolen b'a bolo i b'a kɛ to a bɛ se ka kɛ yɛrɛ dɔ sɛgɛsɛgɛlen don sɛgɛsɛgɛlen mun i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka dɔ enlever o dogolen bɛ mobili kɔnɔ parce que nin bɛɛ b'a la donc ni polisikɛ yɛrɛ ye mobili na cogo ye ou bien k'e yɛrɛ lajɛ a bɛ se ka siga bon siga a b'i fiyɛ k'i ka jɔ bon n'i jɔla n'a nana a b'i fo a b'a f'i ma contrôle de routine ye mun ye an bɛ filɛli gansan don jateminɛ gansan de don bon jateminɛ gansan kɔnɔ a tɛ se ka n'a fɔ dɔrɔn bon karisa i ka mobili peut-être que i ye dɔ ta kɔnɔ a bɛ taa peut-être que a tɛ n'o f'i ma directement mais a b'a f'i ɲɛna bon n mago b'i ka pièces la n bɛ fɛ k'u lajɛ o kɔnɔna la a bɛ k'o lajɛ tuma min na n'u mɔgɔ fila i bɛ taa sɔrɔ kelen bɛ ka mobili kɔnɔna lajɛ k'a lajɛ ni dɔ sirilen t'a kɔnɔ ou bien ni ko dɔ t'a kɔnɔ bon n'a ma duti si sɔrɔ la parce que a bɛ se ka kɛ o sen fɛ a bɛ taa fɛn dɔ sɔrɔ min b'a to a bɛ se ka mobili ladon ou bien min b'a to a bɛ se ka contrôle tɔ continuer bon n'a m'o si sɔrɔ fana a bɛ se k'a f'i ɲɛna bon karisa vraiment an sigalen don i ka mobili kɔfɛla jigilen don mun de b'a kɔnɔ bon est ce que fɛn b'a kɔnɔ min ma autorisé wa est ce que fɛn dogolen t'a kɔnɔ wa ni drogue de b'a kɔnɔ ni fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ donc a bɛ se k'o fana f'i ɲɛna an bɛ se ka mobili kɔfuru lajɛ wa nin bɛɛ ye sécurité kɔnɔna de. maintenant an b'a ye ni polisi y'i fiyɛ sisan a b'a fɔ f'i k'i jɔ o yɔrɔ la tuma dɔw la e yɛrɛ b'a dɔn n'i y'i jɔ o yɔrɔ la a bɛ se ka na ni degun ye est ce que i fiyɛra yɔrɔ min i kan ka jɔ yen de wa ou bien i bɛ se ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini k'i jɔ parce que dɔw b'a fɔ f'i ka jɔ o yɔrɔ la i dun b'a dɔn n'i jɔra a bɛ kɛ degun ye tɔw ma. généralement ni polisi ye mɔgɔ interpellé ni a y'i fiyɛ parce que i ye défaut dɔ kɛ circulation na a bɛ jɔyɔrɔ jira i la très généralement a bɛ jɔyɔrɔ jira i la u t'a exiger i fiyɛra yɔrɔ min i k'i jɔ yen nɔ parce que n'i fiyɛra yɔrɔ min n'i y'i jɔ yen nɔ o bɛ se ka kɛ degun ye usager dɔ wɛrɛ ma donc n'i fiyɛra dɔrɔn polisikɛ bɛ jɔyɔrɔ de jira i la i k'i jɔ yen nɔ a b'i contrôler. ok mon commandant fitinin fara o yɔrɔ kan parce que hali permis yɛrɛ ɲinini la hali permis ɲinini na test la a bɛ fɔ k'i k'i jɔ mais e de b'a lajɛ hali ni polisi y'i fiyɛ e de b'a lajɛ parce que arrêt brusque dɔw bɛ yen n'e yɛrɛ y'a kɛ min b'i kɔfɛ a bɛ se k'i tan ou bien i bɛ se ka kasara lase dɔw ma donc e de bɛ jateminɛ kɛ est ce que n bɛ se ka jɔ nin yɔrɔ la donc i bɛ clienter position ɲɛnama i b'o ɲini i bɛ jɔ o ni bolili tɛ kelen ye. ok donc o yɔrɔ ninnu bɔlen a la sisan an bɛ fɛ ka don o yɔrɔ min kɔnɔ sisan o ye infraction suguya ka ca n ye fɛn jeni n banna ka jɔ n jɔra yɔrɔ la n man ka jɔ yɔrɔ min na ou bien n ka vitre far dɔ cilen don o n'a ɲɔgɔn na donc infraction suguya ka ca maintenant an bɛ fɛ k'a dɔn i minɛna permis t'i bolo o infraction wari ye joli ou bien i ka mobili vitre fumelen don o infraction wari ye jumɛn ou bien i ye fɛn jeni ligne jaune marquage continu i b'a dɔn
ligne jɛman dɔ bɛ kɛ sira kan o bɛ komi kogo de mɔgɔ man ka yɛlɛ o kan n'i y'o jeni ou bien min nana an y'a sɔrɔ gulɔ minen don infraction ninnu wari minnu kan ka sara o la n'i bɛ se ka olu walawala an ye dɔɔni infraction minnu bɛ yen nɔ wari bɛ sara mun na. Ok, bon, mais ça n'est pas ta ou la follow, même il faut me et contravention qu'on a là, comme il y a fait une infraction B, infraction qu'on a, contravention B, délit B, crime B. Maintenant, il y a ta contravention et du mal follow. Contravention, on a catégorie de B. Contravention de première catégorie B, contravention de deuxième catégorie B, troisième catégorie B. Mais ça n'a pas ta ou code de la route fera B. Code de la route B. Code de la route fera B comme circulation. Il can a minke, il m'a minke à Bebakon. Ana contravention bɛɛ b'a kɔnɔ normalement bɛɛ kan k'o dɔn sariya ko n'ale fɔla ka ban n'a yirala ka ban k'a sɛbɛn ni a bɔla an ka autorités fɛ yen n'a validela ka ban normalement citoyen bɛɛ kan ka ɲini k'a dɔn parce que i man ka mobili boli ou bien i man ka yɛlɛ siraba kan ka sɔrɔ i yɛrɛ t'i ka sariya dɔn i kan ka min kɛ i man ka min kɛ i man k'o dɔn i kan k'o dɔn donc bɛɛ de kan ka ɲini k'a dɔn donc o bɛ yen mais o kɛrɛfɛ fana arrêtéw bɛ yen arrêté ye mun ye o ye ministre yɛrɛ ye gafe minnu bɔ ka fɛn dɔw kɔn o man ka kɛ circulation na olu bɛ yen ministre des transports ta b'a la arrêté interministériel fana bɛ yen n'o ye ministre caman farala ɲɔgɔn kan ka gafe bɔ arrêté dɔw bɔ ka fɛn dɔw interdit o bɛ yen décret fana bɛ yen contravention kɔnɔ décret mun ye o fana ye fo sanfɛ o ye président ka niveau ye fɛn dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ arrêté bɛ bɔ tuma min na au fond kun tɛ yen parce que o kuma jate fɔlɔ parce que arrêté interministériel b'an bolo ça date de 2002 kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ écoute téléphonique ou bien usage du téléphone o kun tɛ yen o ma prévoir mais décret wɛrɛ nana o compléter min b'o interdit a bɛ komi vitre teintée fana bɛ ten vitre teintée décret présidentiel de bɛ na n'o ye mais o fana tɛ arrêté kɔnɔ bon i bɛ taa sɔrɔ fana fɛn dɔw bɛ code kɔnɔ mais arrêté interministériel fana bɛ kuma o kan donc o yɔrɔ fana bɛ yen bon gafe wɛrɛw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko arrêté municipal o fana ye mairie ye donc mairie fana ye fɛn dɔw interdit le maire du district i n'a fɔ remorque baw camion baw ka munumunu Bamakɔ kɔnɔ ani katakataniw olu ka passage u man ka yɛlɛ pont kan u kan ka yɛlɛ pont kan heure dɔw bɛ yen donc o fana bɛ yen donc c'est pour dire que infraction kɔnɔna la première catégorie bɛ yen première catégorie ça va de 500 et de 300 à 500 francs. Tu vois. Bioro, kata kemela. Oui, négociou. Donc négociou ani mutumisenu. Olu ka infraction B. Peut-être sur la infraction ni mobilité véhicule mais négociou ta ka no ni mobilité. Bon, mobili fana B. Mobili fana B nyonya, mobili fitinu B, mobili baw B. Olu fana infraction B. Peut-être sur fana ba d'amener de 2000 à 3000 francs. Maintenant no bola remorque B. Oui, gros porteur oui. Mobili ban, mobili baw fana B de 6000 à 6500. Mais au bec of fait, normalement, arrêté interministériel, nous avons barème là-bas 6500. Nous avons remorque taille. Mais mobile taille. Il y a une infraction qui est tout. Il y a quelque chose qui est 6500. Oui, il y a mis ça, contravention. Mais on a eu, au coffre, Koro n'a pas jetimé. Koro jetimé, donc, président est décret. Nous avons téléphone taille. Usage du téléphone, c'est un décret. Et vitre teintée, c'est un décret. Ok, maintenant, excuse-moi, au yɔrɔ la téléphone i bɛ ka maga la ou bien a b'i tulo la est-ce que différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon différence bɛ yen différence tɛ parce que différence ye mun ye écoute téléphonique bɛ yen mais texte kɔnɔ a fɔla usage du téléphone. i man ka maga la yɛrɛ usage du téléphone kɔrɔ de ye hali n'a b'i bolo mobili kɔnɔ parce que tu peux être distrait e bɛ se k'a kɛ i bɛ message kalan na message kalan na i kun birilen don on le souhaite pas e bɛ vitesse la denmisɛnnin dɔ bɛ se ka k'i ɲɛfɛ i t'a ye donc on a vu que n'i y'a dan écoute dɔrɔn ma. Bon, ni yɔrɔnin bɛ échappé donc ko usage du téléphone i kana maga la yɛrɛ i kana maga la yɛrɛ tiɲɛ fɛ bon dɔw b'a fɔ ah n bɛ ka message de ci ou bien n bɛ ka n ka message de kalan ou bien n y'a ta dɔrɔn k'a lajɛ a bɛ tan bon on peut pas mɔgɔ tɛ se k'o bɛɛ contrôler mais quand même a bɛ y'i bolo de a bɛ y'i bolo de donc on parle du usage du téléphone bon donc o ye décret de b'o fɛ bon n ye min fana vitre teintée fana bɛ ten. Vitre teintée fana ni ka mobile vitre teintée non parce qu'à un moment on a vu que insécurité barka bouyana bon mo caman be ou be vitre teintée donc ta ou ka bara position do re be ta soro ou mako bala mais do be ou ta ku dugu parce que ta soro mo mo te manqué ils sont recherchés bon pour que sécurité kana se kuye pour que mo re kana se ku identifier be vitre teintée donc comment fana yo fana réglementé donc au be de ba kono quoi. OK et mon commandant et ni aw ye tumaro la mɔgɔw bɛ boli
a tun fɔra wagati dɔ la an y'a mɛn ko a fɔra ka gɛnni dabila c'est-à-dire ni mɔgɔ bolila sisan i y'a tigi fiyɛ a ma jɔ k'i ka plaki numéro ta kɔfɛ i bɛ se k'a sɔrɔ mais est ce que o kumakan in ye tiɲɛ ou bien i kan k'a tigi gɛn de k'a jɔ a bila k'a lajɔ. bien gɛnni bɛ kɛ condition dɔw de la sisan mɔgɔ dɔ bɛ yen sisan nɔ a bɛ se ka mototigi dɔ tan ou bien a bɛ sennamɔgɔ dɔ tan a tɛ jɔ o ye délit dɔ de ye a bɛ f'o ma ko délit de fuite donc polisikɛ min bɛ Carrefour la a yamaruyalen don o cogoya la k'a tugu o tigilamɔgɔ kɔ k'a lajɔ k'a minɛ donc gɛnni bɛ kɛ sariya dɔw de kɔnɔ. ok maintenant wagati jumɛn aw bɛ mobili minɛ ka taa n'a ye fourrière la. bon mobili bɛ se ka minɛ waati bɛɛ. c'est-à-dire infraction jumɛnw bɛ na ni mobili tali ye parce que i ko infraction bɛ ɲɔgɔn ye dɔw ka nɔgɔn olu bɛ se ka ɲɛnabɔ mobili jɔ mais dɔw bɛ yen fo mobili ka taa fourrière la ou bien sanction wɛrɛw bɛ ta o bɛ na wagati jumɛn. bon mobili yɛrɛ tali fourrière la o bɛ dépend pièce administrative de la parce que an y'a f'i ɲɛna cogo min na pour que i ka se ka mobili yɛrɛ boli normalement mobili kan ka dédouaner bon bibi in na i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ka mobili boli papier foyi t'a la bon n'i y'o interpellé ça c'est un cas dɔw la i bɛ taa sɔrɔ fana carte grise min b'a la carte grise ɲɛnama tɛ on a vu des cas où il y a des fausses cartes grises bon cas dɔw fana bɛ yen permis man ɲi bon quelqu'un qui n'est même pas autorisé ou bien permis t'a bolo bon alors i b'a kɛ cogo di i bɛ mobili to a ka taa ou bien i b'a tu vois donc tu es obligé d'immobiliser et le véhicule et le conducteur parce que o ye délit de donc o cas bɛ yen bon mais il y a d'autres cas aussi n y'a f'i ɲɛna cogo min na minnu ye cas mineurs ye bon qui ne nécessitent pas obligatoirement la mise en fourrière. Mais cas dɔw bɛ yen dès que pièce administrative bɛ mobile là c'est périmé ou bien défaut b'a la tu dois normalement arrêter le véhicule k'a falen. ok mon commandant maintenant tuma jumɛn la ni permis est ce que aw kan ka permis retirer complètement c'est-à-dire que a tigi ye ko dɔ kɛ a ma ɲa est ce que a ka permis kan ka minɛ a la ka wagati kɛ ou bien définitivement est ce que o bɛ aw ka sariyaw kɔnɔ. bon accident suguya dɔw bɛ yen ni bolimafɛn bolila y'o kɛ par exemple accident mortel sugu dɔw bɛ yen ni bolimafɛn bolila y'o kɛ commission dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko commission de retrait de permis n'o commission président yɛrɛ ye procureur général ye donc o commission de bɛ siéger olu de b'a jateminɛ n'a tigilamɔgɔ ka permis kan ka minɛ a la wagati dɔ kɔnɔ ou bien n'a ka permis kan ka minɛ a la kudayi. ok maintenant aw yɛrɛ ni aw bɛ usager intervention kɛ aw ni usager cɛ aw yɛrɛ bolo a bɛnbaliya fanba ye fan jumɛn ɲɔgɔn faamuya ni ɲɔgɔn sama bɛ jumɛn na kosɛbɛ usager bɛ mun fɔ ou bien aw yɛrɛ aw tɛ ɲɔgɔn faamu mun na mun bɛ na ni mankan ye kosɛbɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. normalement mankan man ka kɛ yen mais mankan bɛ na yɔrɔ jumɛn parce que dɔw yɛrɛ bɛ yen i bɛ hakɛ to ils sont allergiques tu vois parce que caman b'a miiri parce que i bɛ hakɛ to n bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la ou bien n muso ma ŋɛnɛ ou bien n bɛ ka taa banniyɔrɔ la ou bien n bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la n bɛ retard la donc hali n'ale bɛ retard la n'ale ye feu jeni ni polisikɛ y'a fiyɛ il pense que bon n y'a fɔ n bɛ ka taa baarayɔrɔ de la ou bien n presselen de don bon c'est vrai i presselen don mais sariya m'o fɔ o sariya m'a fɔ ko n'i presselen don i kan ka feu jeni sariya m'a fɔ ko n'i presselen don k'i ka mobili ta 100 pièces bon o caman de bɛ yen o de bɛ na ni i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ futini bon alors que n'i y'a lajɛ ka taa a jo t'a la parce que sariya m'o fɔ n'i k'i bɛ baara kɛ ni sariya ye a ma fɔ ko parce que i ma ŋɛnɛ ou bien parce que nin bɛ tan non tu dois être en règle code de la route ye min fɔ circulation na min exige la tant que i b'o kɔnɔ ka ban donc normalement n'i fiyɛla a man ka digi la donc caman de bɛ na n'a ye i bɛ taa sɔrɔ u bɛ futinɛ ka sɔrɔ bon u jo t'a la. ok maintenant ni sisan ni e ye mɔgɔ lajɔ mon commandant n'i y'a ye i y'a jateminɛ ko a kelen n'u ka gulɔ min est ce que i bɛ mobili immobiliser a ou bien jumɛn de bɛ kɛ o wagati la parce que an ka accident ninnu caman kun i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw kelen n'u ka gulɔ min u b'u bila accident na code de la route do kɔnɔna la n'i ye gulɔ min i kan ka immobiliser de maintenant infraction jumɛn wɛrɛw bɛ se ka bɔ o kɔfɛ c'est à dire que amende jumɛnw bɛ se ka bɔ o kɔfɛ. n'i ye mɔgɔ ye interpellé i sigara la ko gulɔ b'a kɔnɔ o tigilamɔgɔ kelen o man k'o mobili boli tuguni donc fɛɛrɛ de bɛ kɛ sisan nɔ min bɛ k'o mobili boli ka taa n'a ye an ka bureau la appareil dɔ b'an bolo yen nɔ min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i ye gulɔ min ka tɛmɛ degré dɔ kan
sariya ti yamaruya ka bolifɛn boli. Donc n'i sera au degré ma n'a bɛ f'o ma ko taux d'alcoolémie n'i sera o ma donc sariya t'i autorisé ka mobili boli donc i bɛ ɲangi. Maintenant sisan en ce moment o tɛ infraction fitinin ye o tɛ infraction contraventionnelle ye o bɛ bila délit wala délit minɛn de kɔnɔ donc o la i ni kaso la don de ka kan. Mais est-ce que e bolo o appareil ninnu man ka kɛ aw bolo wagati bɛɛ terrain kan parce que n'a fɔra dɔrɔn ko ka taa n'a ye a dɔw la i b'a miiri k'o don ka sɔrɔ o tɛ o ou bien o appareil ninnu man ka k'aw bolo circulation na. Oui o appareil ninnu équipe dɔw b'an bolo n'a b'a fɔ olu ma ko équipe motorisée olu bɛ bɔ ka patrouille kɛ donc n'olu bɛ patrouille kɛ an b'a appareil nin d'u ma n'u n'a a kan ɲɔgɔnnaw bɛnna u b'o sɛgɛsɛgɛli kɛ terrain kan yen nɔ. Maintenant n'u y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u y'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a ye gulɔ min ka tɛmɛ kojugu polisiso min ka surun la u bɛ taa n'a ye. Ok maintenant an b'a ye fɔlɔ a tun man ca sisan an bɛ hali journée kɔnɔ an bɛ aw ka mototigiw ye u bɛ mɔgɔw fɛn olu ka vérification kun bɛ kɛ jumɛn ye c'est-à-dire u ka sɛgɛsɛgɛli fanba ye jumɛn ye u bɛ mɔgɔw tatɔ u bɛ tugu i nɔfɛ ka t'i lajɔ u ka baara fanba ye jumɛn. Bon olu ka baara fanba bɛɛ ye sécurité de ye c'est bon parce que y a bɛ fɔ ko sécurité routière. Parce que sécurité kɔnɔ ka bon sécurité kɔnɔ sécurité des personnes bɛ yen sécurité des biens la sécurité routière aussi o bɛɛ b'a la bon o ye min ye parce que actuellement bɛɛ b'a dɔn dugu bɛ cogo min na donc on le souhaite pas mais a bɛ se ka kɛ tiɲɛni dɔ bɛ kɛ bon fɔlɔ u b'a fɔ a tigiw bolila polisiw ma se k'a lasɔrɔ polisiw ma se donc o kama de an bɛ ka moto fana bila ka circuler pour que au cas où n'u ye alerte sɔrɔ ko fɛn dɔ kɛra yɔrɔ dɔ la a tigi tɛmɛna nin yɔrɔ fɛ a taara nin sira fɛ pour que de façon rapide an ka se ka mototigi dɔw sɔrɔ minnu bɛ se ka a tigi gɛn ou bien ka se k'a dɔn a taara sira min fɛ parce que souvent o problème fana bɛ yen an ka agent minnu bɛ kɛ carrefour la nin i bɛ taa sɔrɔ souvent moto ɲɛnama t'u bolo bon n'u bɛ yen a tigi bɛ se ka tɛmɛ n'u wulila ni vitesse ye mɔgɔ dɔ bɛ se ka signaler ah nin yɔrɔ braqué sisan ou bien ah u ye tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ la sisan a tigi taatɔ filɛ o bɛ nin mobili la ou bien bɛ nin moto la bon olu ka action caman y'o de ye bon mais o kɔnɔna fana la souvent n'u bɛnna ni infraction dɔw ye. Infraction est jumɛn ye peut-être ale bɛ moto la pour an b'u bila secteur axe de kan i bɛ se ka ta sisan ka bɔ Moribabugu la ka na n taara b'a fɔ cogo min na Jelibugu rond point na u bɛ se ka munumunu o kan bon o kɔnɔna la sisan n'u bɛnna ni infraction apparente ye mun ye i bɛ ka fɛn dɔ kɛ min ni code tɛ bɛn bon u tɛ se k'a fɔ ko wayi parce que ne bɛ zon ɲini na ou bien n bɛ nin ɲini na bon n bɛ tɛmɛ o la donc u bɛ se k'i fana lajɔ n'u bɛ se k'i conseiller u b'i conseiller ah karisa i bɛ na man kan ou bien i jɔlen bɛ nin yɔrɔ la i bɛ ka sira boucher nin bɛ na ni accident ou bien nin bɛ na ni nin ye i man ka nin kɛ u bɛ se ka conseil d'u ma mais dans le cas contraire n'u y'a dɔn fana ko conseil ko tɛ ils peuvent retirer les pièces ils peuvent aussi te conduire en fourrière n'a ni fourrière la don ka kan. Bon commandant ne ye mɔgɔ dɔ ye permis t'a bolo polisiw y'a lajɔ u ye contrôle kɛ permis t'a bolo mais après a tilala ka continuer ka mobili boli est-ce que o yɔrɔ la o tigi ka kan ka tila ka mobili boli bilen a contrôle kɔfɛ a yera k'a fɔ permis t'a bolo. Contrôle kɔfɛ a bɛ contrôler don min permis kun t'a bolo. Ayi o don kelen bɛɛ contrôle kɔfɛ an bɛnna permis t'a bolo contrôle kɔfɛ a tɛmɛna est-ce que a tigi kan ka bila. Bon o la i bɛ taa sɔrɔ polisiw kɔni y'u ka baara kɛ u y'a minɛ a bɛ mobili bolo wagati min permis t'a bolo donc olu y'u ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ donc polisiw kan ka taga n'a ye yɔrɔ min u taara n'a ye yɔrɔ la là o kɔni polisiw y'u ka baara kɛ maintenant o tɔ ye ko wɛrɛ ye. Ok. Parce que maintenant la précision fana di domaine côté fila de don non présentation bɛ yen dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ i b'a fiyɛ nin yɔrɔ la permis t'a kun permis t'a kun o kɔrɔ tɛ ko permis t'a bolo a bɛ se ka kɛ a ɲinɛna ka permis kɔ ou bien peut-être permis ɲɛma tunnen don ou bien a bɛ mobili yɛrɛ kɔnɔ a ma se k'a ye a bɛ fɔ o ma non présentation de pièce du permis mais i bɛ taa sɔrɔ le fait que aw b'a minɛ aw bɛ taa n'a ye u bɛ weleli kɛ so ou bien mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na ni permis ye ka n'a yira. On va vérifier, vous allez trouver que le permis est bon, permis bas. Bon, peut-être qu'il y a un permis table, mais quoi faire permis est là. Bon, le permis est là, ce n'est plus un délit, ça devient une contravention. Avec infraction, mais infraction contraventionnelle de l'eau. Abou Sarao, le Chibidama, habitat. Mais Nima a aspect besui, ne ema tuka quoi boye, quand a faux enquête qui est là. Bon, ni a coffre, il devait le baba ou yen me ou bien yen ye somdena, permis comptable, à doufler comme vous le voulez. Mais peut-être sur avec un moule boulot na ni ala joro na kanyinga peut-être sur perimba abseka keti. OK. Maintenant il reçu ko kuma ro fo ça. Donc il go contravention nous a war chali a manga teme 6000 kan. Est-ce que a bere reçu bege a agent boulot circulation na c'est-à-dire ni taille 1000 francs ou bien epsek ou daw ou fine na kelingele fe ni o jeno ni akay
n'i ye vitre fumée dɔ o ye nin hakɛya ye farti la o ye nin hakɛya ye est-ce que o bɛɛ reçu bɛ k'u bolo terrain kan ni prix mun préciselen mun b'u la parce que i ko a mana caya cogo cogo a tɛ tɛmɛ 6000 francs kan mais fee ta ye joli vitre teintée ta ye joli voilà n ye o de fɔ n ko infraction ka ca bon n'i ko ko ka a bɛɛ cité sisan a filɛ nin ye tableau de don n t'a hakɛ dɔn u ka ca a bɛ se ka kɛ n'i ye dɔ tɔgɔ fɔ n bɛ se k'u ta f'i ɲɛna mais par exemple ni mɔgɔ min ye fee jeni o filɛ nin ye yan feu rouge arrière bon attends plaque d'immatriculation bon o ye 400 de ye quoi mais n bɛ k'a lajɛ n'a sɛbɛnlen b'a kɔnɔ yan quoi non respect au sens dépassement à droite dépassement tu vois tableau de do a bɛɛ de b'a kɔnɔ donc ni ne bɛ aw bolo terrain kan n'i ye mun kɛ o bɛ lajɛ k'o prix f'i ɲɛna bon donc n bɛna min f'i ɲɛna n'i ko ko 6000 francs n y'o de f'i ɲɛna kuma daminɛ la parce que a bɛ se ka na ni ɲagami dɔɔni 6000 francs tɛ a laban ye n y'o de f'i ɲɛna n ko 6000 francs o ye arrêté interministériel de ye o de ye infraction fitinin minnu bɛ yen k'olu bɛɛ résumé k'o ban 6000 francs ma une fourchette de 6000 francs mais 6500 mais n ko i ma n ko kɛrɛfɛ arrêté du maire bɛ yen nin ye arrêté du maire ye le maire arrêté du maire par rapport au transport des gros porteurs. Gros porteurs ou ka yɔrɔ dɔw bɛ yen Bamakɔ kɔnɔ man ka circuler. N'u circuler la ye n'u minɛ n'a ye o bɛ yen a dɔw ye 2000 ye a dɔw ka ca n'o ye pont fana bɛ ten pont circulation c'est régulier heure dɔw bɛ yen de 22h de comment on appelle ça de 23h à 06h donc o kɔnɔna la o bɛ se ka boli mais entre temps n'u bɔra o kɔnɔ heure de fluidité mun bɛ yen ni mobile caman bɛ boli tuma min na olu kan ka jɔ donc o siraw bɛ yen o bɛ o infraction tɛ 6000 francs o ka ca ni 6000 francs ye n ko i ma fana n ko comment on appelle ça décret n ko décret dɔw fana bɛ yen minnu bɛ kuma usage du téléphone kan minnu bɛ kuma vitre teintée kan olu ka ca ni 6000 francs ye olu ye 15000 francs ye donc c'est pour te dire que c'est vrai an bɛ infraction misɛnnin caman min kɛ olu caman ye 6000 francs mais parking non autorisé maire de y'o fɔ c'est à dire que i bɛ taa sɔrɔ sotarama jɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la a man ka mɛn parce que a bɛ na ni embouteillage ye a bɛ na ni ko wɛrɛw ye c'est interdit ou bien comment on appelle ça k'i jɔ yɔrɔ dɔ la ka mɔgɔ jigin ou bien ka mɔgɔ ta n'i y'i jɔ k'a jigin rapidement c'est bon mais dɔw bɛ yen u b'i jɔ ka mɔgɔ kɔnɔ ils mettent du temps tu vois donc olu fana bɛ yen qui sont aussi interdits par le maire olu fana infraction ka ca ni 6000 francs. 6000 francs. Ok. Maintenant, mon commandant, aw bɛ circulation na mɛnna. Commandant Espérance caman bɛ yen nɔ. Aw ka yeta n'aw ka faamuyali cogo la. Aw yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka kɛ ka se ka nin accident ko in nɔgɔya? Parce que ko in bɛɛ kun ye mɔgɔw k'u tagacogo dɔn, u k'u ka sariyaw dɔn, u kan ka minnu kɛ u k'o dɔn. Accident ko bɛ nɔgɔya cogo min, e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ o la? Bon, pour que accident ko ka nɔgɔya, code de la route min bɛ yen nɔ, n'o ye an bɛɛ jɛ ye. Mɔgɔw kan k'o de observer maintenant mɔgɔw ka essayer ka kow to ɲɔgɔn ta la u ka fejeniw dabila donc ni o kɛra bɛɛ k'i ka kɛta dɔn n'o kɛra caman bɛ bɔ accident ko ninnu na. Bon a ye min fɔ an b'o de appuyer parce que en général maliyɛn yɛrɛ b'a fɔ incivisme caman ye mun ye sariya batobaliya an ka insécurité routière an ka accident an ka comment on appelle ça embouteillage bon n'i y'a bɔ an yɛrɛ ka comportement la caman bɛ yen on peut les éviter parce que kuma dɔw la mɔgɔw bɛ ne wele a ye polisi dɔ bila ka na nin yɔrɔ la polisi tɛ nin yɔrɔ la a ye polisi dɔ bila ka na polisi ne ko mais ko pourtant ko feu bɛ yen feu t'a ɲɛ dɛ n'a yɛrɛ ma dɔ bila ka na tu vois parce que embouteillage bɛ yen donc o kɔrɔ de ye mun ye mɔgɔw tɛ mun ye ɲɔgɔn kɔrɔ dɔw bɛ yen hali ni priorité b'i bolo ni dɔ engagé la ka ban e kan k'i jɔ mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ priorité b'a bolo dɔ y'i engagé e fana bɛ n'i kun don finalement yɔrɔ bɛ boucler a bɛ bloqué mɔgɔw bɛ jɔ donc o cas caman bɛ yen ou bien dɔw fana bɛ yen dépassement forcé ou bien e kan k'i patienter i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a remarqué n'i nana se feu ma fili 2 fili 3 bon normalement mototigiw de kan ka yɛlɛ yɔrɔ dɔ la ni e ye sotaramantigi ou bien mobilitigi e taara yɛlɛ o kan donc mototigiw fana bɛ na e ka yɔrɔ la a bɛ ɲagami donc finalement ça crée un embouteillage minnu kuma dɔ la mɔgɔw bɛ étonné bon c'est vrai peut-être que polisi bɛ se ka dɔ k'a la mais ne bolo kɔni n'an bɛɛ patienter la ɲɔgɔn kɔrɔ ka to ɲɔgɔn kɔ a bila i kunna a ye pressé cogo min na nin fana pressé n'o ten mais e jɔlen bɛ e bɛ k'i ka fili kɔnɔ dɔ bɛ bɔ kɔfɛ dɔrɔn ka na i bara minɛ k'i jɔ bon n'ale y'i jɔ i bɛ taa sɔrɔ min kan ka fara o tɛ se ka fara o bɛ nin fili bloqué donc souvent ne bolo an yɛrɛ ka comportement de don on n'est pas patient
donc fo an ka patience de don an ka ko la k'a bila i kunna k'a fɔ n kelen preselen tɛ bɛɛ de preselen don donc n'an tora ɲɔgɔn kɔ dɔɔni dɔɔni je crois que ça va aller. Ok, wagati y'an ta an tɛgɛ ma sinon an bɛ bi bɛɛ kɛ nin kuma la fɛn caman bɛ yen an kan ka minnu fɔ maintenant yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ yanni an ka kuma kun cɛ ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali laban dɔ k'o la o ye est ce que wari dɔ ou bien infraction dɔ bɛ casque donbaliya ni ceinture siribaliya la Mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi k'a fɔ i ye nin ye a ma casque don a kan ka minɛ a ka nin de sara ou bien i ye nin ye ceinture sirilen t'a la a kan ka minɛ a kan ka nin de sara est ce que o bɛ aw ka sariya sɛbɛnw kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Ceinture donbaliya c'est interdit mais normalement a bɛ arrêté interministériel nin kɔnɔ mais qu'est-ce qui se passe normalement maire kan ka papier dɔ bɔ pour que ka a tɔ appuyer mais o kun tɛ mais le port de la ceinture ka ceinture donni i bɛ ka voyager ça c'est obligatoire o kɔni bɛ yen. mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka boli ka sɔrɔ i ma ceinture don alors que mɔbiliw yɛrɛ bɛ yen sisan n'i donna dɔrɔn u b'a fɔ k'i ka ceinture don donc o b'a jira depuis i bɛ don mɔbili kɔnɔ i kan ka ceinture se kuma laban b'a bolo. Bon kuma laban b'an bolo dɔrɔn hali bi texte i yɛrɛ y'a ye sisan insuffisance dɔw b'a kɔnɔ donc a kan ka améliorer texte ni adamaden bɛɛ ye kelen plus adamaden bɛ évoluer a kan ka yɛlɛma a adapter a kan ka adapter bon parce que kuma dɔw la dɔw b'a fɔ ko n'i y'a ye hali bi mɔgɔw bɛ incivisme kɛ mɔgɔw bɛ fɛn caman kɛ c'est parce que an ka texte ka fɛgɛ dɔɔni parce que n'i y'a jateminɛ infraction camanba ye 100 400 600 bon peut-être que waati dɔ la a ka gɛlɛn mais bi peut-être o tɛ koba ye bon bɛɛ n'i ka faamuya don mais an ni dɔw ye ɲɔgɔn ye k'a la an ni dɔw ye baro k'a la olu ko non olu fɛ yen n'i ye fɛn jeni fɛn jeni bɛ komi i bɛ fɛ ka a bɛ komi i bɛ a kɛ to a bɛ komi i ye mugu ci de parce que oui c'est comme si i ye marifa ci a bɛ dɔ sɔrɔ a tɛ dɔ sɔrɔ i t'a dɔn parce que ne ye fɛn jeni nin b'a ka priorité la o nana a bɛna ɲɔgɔn kunbɛn saya bɛ se ka bɔ a la donc k'o tɛ ko denni ye o man ka négliger mais an bara yan c'est 2000 francs donc c'est pas mais peut-être que bɛɛ n'i ka hakilina don peut-être que n'a kun ka gɛlɛn peut-être que ni mɔgɔ kelen y'a sara ni fila y'a sara mɔgɔw bɛ siran o b'u kɛ mais n'a bɛ bɛɛ kunna ko peut-être que c'est facile peut-être que o b'a to i b'a kɛ donc a bɛ se ka kɛ fana ko sariya ka fɛgɛ dɔɔni bon a bɛ se ka kɛ fana ko an ka contexte malien de don donc je pense que nin kɔni ye fɛn de ye an bɛ se ka réfléchir a kan pour que hali bi sini an ka se k'a dɔn an bɛ se ka améliorer cogo min na. bon ne ka kumakan laban ye min ye aw ka nin émission nin aw ka to k'a caya parce que usagers u tɛ sariyaw dɔn kosɛbɛ bon u kan ka sariyaw respecter cogoya minnu na u t'olu ɲɛdɔn donc nin émission ɲɔgɔnna caman b'a to u bɛ bɔ fɛn caman kalama quoi. an b'a fɔ dan tɛ foli mun na Sirifula télé lajɛbagaw bi an ni commandant tun bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka kuma circulation sariyaw kan an ye nin de sɔrɔ bi aw ye hakɛto bɛ nin kan Sali Ala Mahamadu.